Balima anya kuma très urgent. Malien fenfe be Bamako ala sago aw sago ko marfatugu kuya ambarako bin Bamako ka ma ni bora Bamako dafe ni mi kolosu bi mine sarala moto tigi fara negeso ti ani mobile tigi bela jelen ki kolosi mogo ni go ki be Bamako dafe dro awa ube son gi mine de mena vocali kalambe je kalambe nyoko fo o ye Bamako bla sous embargo ou keleme ka Bamako encercler ambe na ko bi me ka kuma o fe bi lundi 27 avril 2026. Aou ne anga jangan anga name. Aba keto. Bon, Bamako qu'on a un mouvement à Dondoni. Mais Bamako dafela non alsa donc gelea bede. Gelea banga dafela la parce que 600. Pareil que mo non comme nous kera ou ka mo la kuno trosu mo menana kati ka ujeni nga fanga ke. Donc lu fana ira esanko guerre déclenchée là on population tchè. Bobby Bougonene Fogana Bla Sanangorobala, Mobile Fem Bora, no mobile fem soro, Senamantigu, Negasotigi, Mobile Tigi, Moto Tigi, donc Oba a Moto Jenny, Oba Mogomena, Betanae, donc Oba Mobile Jenny, au Mobile Min Jenny, Sanangoroba, Osula Bi, c'est pas petit. Nera Terga Bora, Ashirane Fe, Somadana, Remorku, Bola, donc avait Tansiga Soka Tabija. Bon, Tiana, Quenya, l'air sur Sanangoroba, les Tourche. Oh, voilà qu'elle est échappée mais elle est donnée bien ka boli bien on faut ka peine d'ochi donc ça chambre mais on sait que min faut de bon pareil que si ça al kulgoro sera n'era bora kulgoro so madana parce que nepta changer neta benna kulgoro kana donc naga mobili na le nga bo kulgoro e afanga non c'est ko mo nungo besra la ko no molu soro ko buje ni kulgoro sera fanana voilà donc o kibara de be donc baro tekiwara nyena mai tekiwara dumai mali abela jele kuma imede awa nyoro fana attaquer ndu no ça dit que bela jele nyabala ko bi chogo kenim ko ne kenim ba fo Bamako ka nyena mogo ni voyage kadiye toy ka sode Bamako kani datugura o ye Bamako soko ka clé bla okun bina jara ye Bamako soko ka clé bla okun de ala saka o sako a information be fleni anga janga ni fanga me à toutes les positions et Jerry Fouvé d'abord, ça n'a pas à voir, ça n'a pas à voir, il crée du matin. Je répète, Jerry Fouvé d'abord, vous faites la Robani, vous faites la piège européenne. Donc, Abela Jele kuma ime sande. Ah, renseignement bemi, Assimi Goïta bemi, Mali flessade, ou Mali ta tient tandi. Oui, Mali ta tient tandi. Anya fa na o. Aye fanga tay Mali aye Mali sura singena ma fa bise ka Mali dépasse mi abel donc kasola. Abefle ne bi, voilà le nouveau Mali aujourd'hui. Awa attaquer be femme Mali labi. Anga janga ni fa na me ñoko fait. Partager aga yele sanfɛ kulukoro sira dugu min bɛ wele ko sala fanfilɛ moribabugu dura kɔfɛ terorisi baden de bɛ sisan a mototigi caman de bɛ yen awa o kɛlen don ka tenni de d'u la tenni fini de b'u la k'u bɛna moribabugu commissariat attaquer ani moribabugu droit gendarmerie k'u bɛna o fana attaquer a b'a jija aw bɛ na yɛlɛ sisan n'a ye bukari sɔrɔ dɔrɔn a y'a layɛlɛ urgemment a b'a partager ka kɛɲɛ ni sisan il est déjà 22h10 voilà 22h10 de bɛ sisan aw b'a layɛlɛ terroriste camanba de filɛ nin n'i bɔra moribabugu droit da fɛ kulukoro sira nin u bɛ yɔrɔ min wele ko sala a baden de bɛ yen nɔ hali u tɛ t'u la u bɛ sira yɛrɛ de kan ko f'u kana moribabugu commissariat ani moribabugu gendarmerie k'u bɛna o fana attaquer donc a b'a layɛlɛ urgemment quoi. Wa abela jele kuma mede malien bela jele kuma me bela jele ndese ko tungara kuma kan de ne afo domina ngo binaka mogo keleme ka Bamako encercler wulla se ko tungara be kan jateke o tientala l'armée monte en puissance oh aya marfa anga marfa mo ira 20 septembre lo be lu goro jume bi aw na fangata aw kafara aw yadara aw ye beda bo maliko la ka beke nyamadini ka halaladenw kolu ke nyamaden ka nyamadenw ke halaladen kolu ta ku ko ku je ka ngalontigalaw ta ku bla ka malien be bla fli konana
ka galon tege ko yelema ko ke faso de nyumaya yi tiɲɛ fɔ ko kɛ fasoden juguya ye wulu ni jakuma dɔw fana sɔnna ko da o ko la an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi Asimi Goyita de don dɛ cɛ tɛ muso tɛ Asimi de don a filɛ u ye Bamakɔ encercler déjà Bamakɔ bɛ embargo de kɔnɔ bi mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra moto kɛ nanu minɛ o b'i faga o b'a yira ko Bamakɔ k'a bɛ to Bamakɔ u tɛ se ka bɔ bilen don min na population civile bɔra ka taga jihadistes minɛ k'u gosi k'u faga k'u yɛrɛ filmer n'a ye ne sarana an bɛ niveau min na bi u ye nin kɛlɛ u ye Kayi bila embargo la ni ɲɔgɔnna si de la o tun kan ka leçon di Bamakɔkaw ni Katikaw ma mais ni ne tun y'a fɔ u b'a fɔ ko ayi seko parce que bi ni mi kɔlɔsi dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye jihadiste ye c'est pour cela ne y'a ye ne ye n ɲɛ cɛ a kan mɔgɔw ye vidéo kɛ k'a fɔ k'u k'a dabila ne m'a fɔ dɛ parce que n'a bɔra ne da ko Kayi c'est à dire que miyɔtɔ kumakan tɛ minɛ sogobosoyɔrɔ la o de to ne ye ma kɔ a kan a y'a filɛ nin ne don min na aw taara Mali aéroport attaquera don min na aw taara ka taga erreur kɛ ka taa fatɔkɛ dɔ faga ne ko a ma n k'a y'aw senbɔ mɔgɔ fagaw la a y'aw senbɔ nin ko ninnu na ne y'a fɔ dɛ aw ma ne lamɛn bon a filɛ ne bi aw bɔra k'aw yɛrɛ filmer k'aw yɛrɛ kɛ cɛbakɔrɔw ye bon a ko filɛ nin a bɛ cogo jumɛn bi a y'an bɛɛ bila problème na maa si tɛ se ka bɔ Bamakɔ da fɛ bi c'est fini ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulikoro cɛ ni bɔra u b'i minɛ a yɛrɛ information u bɛ fan bɛɛ u bɛ Kidali u bɛ Mopti u ye Mopti yɔrɔ tilancɛ bɛɛ minɛ bi u b'u fini de bon i ni Ala na chrétien minnu filɛ ka Mali kɛlɛ bi marifatigi fɛn fɛn kun bɛ kungo kɔnɔ u bɛɛ y'u bolo de di ɲɔgɔn ma c'est-à-dire olu tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma k'anw kɛlɛ anw 20 millions dɛsɛra an maa million 20 anw dɛsɛra k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ waa dama de filɛ ka maa million bali ka sago kɛ parce que an faralen don u bɛ se ka kɛ cogo jumɛn maa million 20 k'o bali ka hali voyager maa minnu y'a kɛ a tɛ tɛmɛ maa ba dama kan parce que u farala de plus aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw bɛ fanga sɔrɔ n'aw farala aw barika bɛ ban Choguel Maïga nin de fɔ k'a ye sabali k'aw bɛ ka na ni division ye Mali kɔnɔ k'a ye sabali a ye maliyɛnw kala Ala Asimi ye maliyɛn bɛɛ fara minnu ye révolution kɛ k'a bɛɛ don kaso la bɛɛ ni le cerveau filɛ kaso la bi docteur Choguel Kokala Maïga bɛ kaso la bi an ye Kidali perdu Choguel nana Kidal nana Choguel taara Kidal taara Choguel est venu, on a récupéré Kidal. Choguel est parti, Kidal aussi est parti. Abe fla onyakoro. Ka officier ou minelu damine. Mais kuma kele fo malien ngena sorasi juguye sorasi di. Politicien nous ka kuba boto sorasi mine ka libuta. Il a faut yimunga nema sagarala. Voilà les conséquences aujourd'hui. Bamako kelima amargo kono bi. On va faire comment maintenant? Aw kafara aw yadala. Aye kɛlɛ tigɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ la a ye taa ne Segu Tunkara ka video kɔrɔ lajɛ n k'aw ma n ka paix kɛ ni Papa Ado ye an ka paix kɛ ni an kɛrɛfɛ jamanaw ye a ko ko ayi aw ka fara aw yada la voilà les conséquences Ala ka Mali ɲuman bɔ nin na ni ne kɛ ni information bɛ yen bi tile in na an bɛna video caman kɛ ni information wɛrɛ min bɛ yen Sadio Kamara ka saya ko a confirmer a bɛna kɛ ni a bɛɛ y'a ye Modibo Kone fana ta a bɛ ko confirmation sɔrɔ sinon a fɔra ko Modibo Kone fana sara mais on est en train d'attendre d'abord. Voilà. Allah ka ko kɛ hɛrɛ ye.